DMS TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka to aw sigiyɔrɔ la. Kuma bɛɛ la ma fɔ ɲɛna ko dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz Traoré ma. Ale bɛna an ka DMS TV school kan n'o DMS TV ka walanbulon ye. An yɛrɛ bɛɛ b'a kalama i n'a fɔ bamanankan an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ la hali kuma bɛɛ lajɛlen na m'a fɔ hali n'an ka jamanatigiw fana b'a fɛ ka kunnafoni dɔ di jamana kɔnɔdenw ma n'u kumana bamanankan na m'a ye mɔgɔ caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ caman bɛ faamuyali k'a la o de kama DMS TV ɲɛmaaso fana ye a décidé pour que semaine n'o dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz ma an bɛ baro kɛ thème dɔ kan bakuruba dɔ kan pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na ka to aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o sababu kelen fana na an bɛ an ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ i n'a fɔ Facebook DMS TV ani YouTube DMS TV o kun bɛɛ lajɛlen kunnafoni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an ye baro in daminɛ an bɛ se ka fɔ a bɛ wagati caman bɔ a b'an ka fɛn caman sɔrɔ an ka YouTube fana sanfɛ mais bi an bɛna fɛn wɛrɛ fɔ tuguni ni aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na n'o o ye jateli ani kafoli donc Aziz yɛrɛ bɛ i da mɔgɔw la pour que aw fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la an bɛna min k'o kan bi. Bɛɛ lajɛlen fo yana bɛ da kɔnɔ kosɛbɛ i b'a dɔn an tɛ an ɲɛ f'i ye n ko an ka kan kɔni na ka kuma la gɛlɛya t'a la bilen mɔgɔw bɛ kuma n'an ka kan na donc ne m'u dege o la o tɛ yɔrɔ min tun kɛlen don k'an ka kan sumaya kosɛbɛ o tiɲɛ yala est-ce que kalan bɛ se ka k'a la mɔgɔ caman b'o ɲininkali de kɛ donc kalan bɛ se ka k'a la n'an y'a don ba la a bɛ se ka kan yiriwa sababu ye i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw kanko kɔni tiɲɛ dɔnnen don ka ban donc tɛmɛlen na an tun ye bataki ninnu an ɲɛfɔ n'o ye lettre ye an ye ladamu kalan ninnu an kuma n'olu kan maintenant bi n y'a sɛbɛn yan nɔ ko jateli o ye an bɛna jate kɛcogo yira mɔgɔw la o tɛ ani jateden ninnu ye fɛn minnu ye jatedenw bɛ fara fara ɲɔgɔn kan cogo di kelen kelen o ye fara fara ɲɔgɔn kan cogo di fila fila an b'o yira o mana bɔ yen sangali an b'olu fara kan i n'a fɔ comparaison jatedenw bɛ sanga ɲɔgɔn na cogo di o tɛ donc n'o bɔra yen an bɛna kafoli la kafoli fɔlɔ n ye nin bila yan nɔ fɔlɔ o ye kafoli nɔgɔmanw ye kafoli minnu bɛ ni minɛta t'olu la i n'a fɔ n bɛ kelen fara duuru kan o ye wɔɔrɔ ye marata t'o la mais misali la sisan n'i bɛna 99 k'o fara 99 kan i b'a ye i bɛ kɔnɔntɔn fara kɔnɔntɔn kan o bɛn 18 ma i bɛ 8 sɛbɛn i bɛ kelen minɛ i b'a ye minɛli b'o la donc o ye nin kafoli ye kafoli sabanan o ye gɔri bɛ min ninnu na misali la tulu litiri 2 ni tila k'o fara tulu litiri 1 ni tila kan o bɛ bɛn litiri joli ma donc i b'a ye buruburunin b'olu kan gɔri b'olu la donc a bɛ fɔ olu ma ko addition avec virgule donc an bɛ n'olu fana an b'o yira bi ni wagati ye an ka o de la n y'a sɛbɛn kɛrɛfɛ walasa mɔgɔw k'a dɔn an bɛna taa yɔrɔ min na et puis a sɛbɛnlen don tan mɔgɔw k'a faamuya an bɛna baara kɛ ni fu kelen fila saba in de n'an donna kɔnɔ mɔgɔw bɛna faamuya parce que il faut que an ka fɛn dɔ de dayɛlɛ mɔgɔw k'a ye an bɛ se ka taa Aziz voilà bon an bɛna baara kɛ ni jateden minnu ye o ye fu kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn o tɛ an bɛna baara kɛ ni jateden kelen ninnu de bamanankan na fu kelen fila saba naani duuru o tɛ 0 1 2 3 4 5 6 o tɛ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 o tɛ Mali ich ni san shi go ruk nana hachi kyo japonais la 0 1 2 3 ouais 4 5 6 7 8 9 en espagnol bon olu bɛɛ bɛ baara kɛ ni ABC ni 1 2 3 kelen de ye ten quoi faut te fala la donc fɔcogo dɔrɔn n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu anglais ko 5 an ko 2 donc mɔgɔw dan ye ka ni kelen dɔrɔn de wele fu saba fila wɔɔrɔ seegin wolonwula kelen kɔnɔntɔn o tɛ donc n'an bɔra kɔnɔntɔn na n'an ye kelen sɛbɛn ka fu kɛ o ye 10 ye kelen ni kelen 11 kelen ni fila 12 13 14 15 16 o tɛ n'an sera an bɛ don 20 kɔnɔ 20 21 22 23 24 24 o tɛ an bɛ don 30 kɔnɔ 40 50 60 70 80 90 an bɛ taa 100 la o tɛ o y'an donnen ye jateden saba la n'a bɛ f'o ma ko 3 chiffres o tɛ voilà bon a jatedenw na n'i ye ninnu ta k'a lajɛ jateli la kelen kelen na ni kelen de b'u cɛ nin fana ni nin kelen de b'u cɛ ni kelen de b'u cɛ donc n'i bɛ jateli kɛ kelen kelen na filɛ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ o ye kelen kelen donc an b'o kɛ jateli la kelen kelen
maintenant fila fila la fila fila bɛ taa cogo di an bɛ fila fila de fara a kan fu n'i ye fila fara a kan fila i bɛ fila fara nin kan o joli fila fara fila kan o ye naani naani wɔɔrɔ seegin tan tan ni fila tan o ye ka jateli kɛ fila fila an bɛ se ka jateli kɛ fana saba saba o ye fu an bɛ saba fara a kan saba an bɛ saba fara a kan wɔɔrɔ an bɛ saba fara a kan kɔnɔntɔn an bɛ saba fara a kan tan ni fila an bɛ saba fara a kan tan ni duuru an bɛ saba fara a kan tan ni seegin an bɛ saba fara a kan mugan ni kelen i y'a ye jateli bɛ se ka kɛ fana duuru duuru n bɛ pan naani kunna mɔgɔw yɛrɛ k'o kɛ k'o bila commentaire la duuru duuru fu duuru tan tan ni duuru mugan ni duuru i y'a ye wa nin bɛ kalan denmisɛnninw kun san fɔlɔ filanan sabanan u bɛ ninnu bɛɛ kɛ ten i y'a ye donc n'i den bɛ deuxième année la sisan i dan ye k'a lasigi dɔrɔn i yɛrɛ b'a kalanso kɔnɔ quoi fakɛ yɛrɛ bɛ se jate la ka ban k'a sɔrɔ a ma taa ekɔli la donc fakɛ k'a dɔn nin ye fu ye nin ye kelen nin ye fila ye nin ye seegin ye nin ye wolonwula ye nin ye wɔɔrɔ ye nin ye kɔnɔntɔn ye a yɛrɛ bɛ se k'a den kalan so walima bamuso yɛrɛ bɛ se k'a den kalan so muso fɛn fɛn bɛ feere kɛ sugu la a bɛɛ bɛ se k'a den kalan jate la a bɛɛ mɛ a bɛ fɔ olu muso kelenw de ma fana k'olu ye kunfin ye ka taa sɔrɔ mɔgɔ t'u ka wari jate ka d'u ma u ka ganmugu sɔngɔ ninnu mɔgɔ t'a jate u ye mɔgɔ t'u ka pate sɔngɔ jate u ye mɔgɔ t'u ka nansɔngɔ jate u ye n ye sogo kilo kelen san n ye 400 di ou bien n ye sogo demi san n ye 400 di joli de kan ka segin u yɛrɛ de b'o bɛɛ jate u ye an bɛna tila ka s'o ma n ye fɛn san nin sɔngɔ la n y'a feere nin na n ye nin de sɔrɔ prix d'achat ni prix de vente an bɛna s'o fana ma don na dɔrɔn donc ninnu jateden ninnu an ka dɔn k'a fɔ ko n'an sera yan sisan sangali la an ka dɔn k'a fɔ ko nin o ka ca ni fu ye nin fana ka ca ni nin ye nin fana ka ca ni nin ye nin ka ca ni nin ye nin ka ca ni nin ye o tɛ donc o bɛ cogo min na n'an ye 1 ani 9 ta jumɛn fana ka ca kɔnɔntɔn naani ani 7 jumɛn ka ca 7 donc an bɛna sangali la n'o ye comparaison ye donc ne b'a wele sangali parce que an bɛn'u sanga ɲɔgɔn ma de k'a lajɛ ni min ka ca ni min ye walima n'u bɛɛ ye kelen bon mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko bamanankan mɛnbagaw baden bɛ yen ka tɛmɛ ne kan donc mɔgɔ bɛ se ka fɔcogo wɛrɛ sɔrɔ a la min ka nɔgɔn hali ni ne ta ye o tɛ mais mɔgɔ caman fana b'i yɛrɛ sɔrɔ nin na voilà o de la i b'a ye français la a ka maître bɛ mot dɔ définir cogo min na maître wɛrɛ b'a définir cogo wɛrɛ la ɲɛ t'a la parce que tubabuw ka kan de don donc bɛɛ b'a ye i ka ye cogo la quoi donc n'an bɛna sangali kɛ o bɛ kɛ ni fɛn sugu minnu ye o ye nin walima u bɛɛ ye kelen donc ni min ka ca an b'a ɲɛsin o ma ni min ka dɔgɔn a bɛ kɔ d'o ma donc nɔngɔn filɛ nin ye n'a ka ca an bɛ nɔngɔn ɲɛsin a ma n'a ka dɔgɔ dɔrɔn nɔngɔn kɔ kan ka don a ma maintenant k'a kɛ tan k'a kɛ tan o kɔrɔ ye jumɛn ye caman bɛ se ka kɛ a fan fila bɛɛ fɛ misali la n bɛ na u bɛ min yira denmisɛnninw na saba ani 10 an bɛna lajɛ min ka ca kelen ani kelen an bɛna lajɛ min ka ca 55 ani 30 an bɛna lajɛ min ka ca 100 ani 100 an bɛna lajɛ min ka ca o tɛ saba ani 10 jumɛn ka ca yɛrɛ fɛ 10 ka ca 10 an b'a ɲɛsin o ma sangali bɛ kɛ ten de kelen ani kelen o bɛɛ ye kelen n'u bɛɛ ye kelen i bɛ nin taamasiyɛn yira filɛ 55 ani 30 nin de ka ca 55 ka ca o tɛ 100 ani 100 olu ye o bɛɛ ye kelen sangali bɛ kɛ tan de i y'a ye bon sangali fana bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ ni a hakɛ ka bon ni a nombre ka bon donc n'a hakɛ ka bon a bɛ kɛ cogo di misali la sisan n'a bɛ tan kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula n ka taa voilà o tɛ ani
la n'an bɛ fɛ ka ninnu sanga ɲɔgɔn ma an b'a lajɛ min hakɛya ka ca min ka juru ka ca faamuyali teliman na o de ka ca misali la 1 2 3 4 5 6 7 o tɛ an bɛ na yan tuguni 1 2 3 4 5 6 wolonwula o bɛ 1 fara nin kan walasa a ka faamuya n'i ye 1 fara nin kan n'i kɛra wolonwula ye nin ye 8 ye donc o kɔrɔ ye dɔrɔn nin de ka ca i m'a ye i b'u compter 1 2 3 4 5 6 wolonwula 1 2 3 4 5 6 wolonwula 8 nin ka ca ni nin ye donc o filɛ nin ye n'a bɛ tan sisan an b'a compter an b'a juru jate 1 2 3 4 5 6 wolonwula 8 9 1 2 3 4 5 6 wolonwula 8 9 a bɛɛ ye 9 a bɛɛ ye 9 an t'a fɔ k'u ye kelen ye dɛ an b'u u laban lajɛ nin laban ye joli ye 6 nin fana ye joli ye 6 an t'an sɔnni sigi o kan bilen an b'o bila ka bin an bɛna 9 an t'an sɔnni sigi o kan an bɛna 9 o tɛ an t'an sɔnni sigi o kan 8 ani 9 jumɛn ka ca 9 ka ca ni 8 i ɲɛ b'a la nin b'a bila depuis yan ni tɔ bɛɛ ye fu ye olu hali kana olu jateminɛ yan ani yan ka ban dɔrɔn nin cayara ni nin ye ni nin cayara ni nin ye ka ban dɔrɔn donc o kɔrɔ ye nin de ka o ka ca an y'a kɛ cogo di an y'u juru jate 1 2 3 4 5 6 wolonwula 8 9 1 2 3 4 5 6 wolonwula 8 9 a bɛɛ ye 9 ye donc an ta juru janya fɛ dɔrɔn k'u bɛɛ ye kelen an bɛ na an t'a jateminɛli daminɛ yan dɛ an m'a daminɛ yan dɛ nin n'a sɔrɔ sisan ni wolonwula de tun bɛ yan ni wolonwula tun bɛ yan 6 bɛ yan dɔrɔn o kɔrɔ ye nin de tun ka donc a ma se jateli la a ma se jate la nin ka ca ni nin ye daminɛw ka ca ni voilà mais comme wolonwula tɛ yen nɔ 6 de bɛ yen an m'a jateminɛ 6 min ka ca o tɛ dɔn ye an bɛna filanan na 9 min ka ca o fana tɛ dɔn yan 9 min ka ca yan o tɛ dɔn yan fana 8 9 i m'a ye min ka ca o bɛ dɔn o dɔnni bɛ daminɛ yan bon ni yan fana tun ye 8 ye an tun bɛ jigin dɔɔni i y'a ye donc 9 8 yan ka ca donc min o kɔrɔ ye nin de ka ca ni nin ye donc sangali bɛ kɛ tan de ni jatedenw ye minnu bɛ ni taamasiyɛn foyi foyi t'u la o tɛ donc i n'a fɔ ni ko san ko miliyari 9 ani miliyɔn 1 jumɛn ka ca miliyari 9 de ka ca voilà donc olu jateden sugu bɛ kɛ nin cogoya de la o ye sangali kɛcogoya ye o tɛ voilà n'o bɔra yen an bɛ na ka foli la sisan nin yɔrɔ bɛ faamuya donc ninnu ye k'a yira mɔgɔw la san lamɔ dɔ caman bɛ k'an lajɛ sisan o yɛrɛ caman bɛ faamuyali k'a la parce que nin bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn dɛ caman t'a dɔn ko fɛn in bɛ ɲɛsin caman ma caman yɛrɛ bolo nunwa in de bɛ ɲɛsin caman ma bon min na an bɛ nin bɛɛ don ɲɔgɔn na tan sabula an ka kan na a faamuyali ka teli quoi i tɛ miiri i kan ka le bila yɔrɔ min na i kan ka la bila yɔrɔ min na donc o t'ale la a bɛ i n'a fɔ japonais le ni la ko kuma t'a la n'an nana kafoli la sisan a taamasiyɛn an t'o falen plus n y'a fɔ nin ye plus ye an ko kafoli anglais ko ko place français ko ko addition o tɛ donc k'u fara ɲɔgɔn kan na kafoli fɔlɔ o ye kafoli nɔgɔmanw ye u bɛ min yira denmisɛnninw na k'a daminɛ u san 1 kalan na san 2 san 3 n'a fɔ ko première année deuxième année troisième année o bɛ kɛ cogo di o bɛ ni jateden ninnu de yira la nɔgɔmanw misali la ni ko sisan ko 3 n bɛ n'o fara 2 kan o bɛ bɛn joli ma 6 n b'o fara 1 kan o bɛ bɛn joli ma o tɛ n'u taara san 2nan san 3nan an bɛ taa 8 n bɛ n'o fara 1 kan o bɛ bɛn joli ma a bɛ kɛ cogo di u b'a yira denmisɛnninw na walima n bɛ nin fana fara a kan n bɛ
naani n b'o fara 5 kan denmisɛnnin fitininw ta ye a bɛ taa cogo di 3 k'o fara 2 kan walasa i kana fili an b'a fɔ k'an bɛ kalakalani ci 1 2 3 o tɛ o ye 3 ye an bɛ farankan bila n'o ye kafoli ye an bɛ kalakalani 2 ci 1 2 o kɔfɛ an b'u bɛɛ jate o de b'a fɔ ko je compte le tout donc an b'u bɛɛ jate 1 2 3 4 5 o kɔrɔ ye ka 3 fara 2 kan o bɛ bɛn 5 ma école-maître bɛɛ bɛ nin dɔn bɛɛ bɛ nin kɛcogo dɔn mais k'a fɔ bamanankan na denmisɛnninw de k'a faamuya fo hakili ka dayɛlɛ o de ma yamaruya an ma yamaruya de k'an ka kan fɔ o de gɛlɛya ye 6 k'o fara 1 kan an bɛ kalakalani 6 ci 1 2 3 4 5 6 k'o fara 1 kan donc 1 2 3 4 5 6 7 y'a ye bon 8 k'o fara 1 kan an tɛ taa yɔrɔ jan bilen 1 2 3 4 5 6 7 8 o tɛ an bɛ 1 fara kan o kɛ 9 yan an bɛ 4 ci ka 5 fara o kan teliya la o bɛ bɛn 9 ma ninnu ye kafoli nɔgɔmanw ye o tɛ bon a hakɛya bɛ se ka caya fana misali la n bɛ na 200 ani 33 an b'o fara 200 ni 55 kan an ka lajɛ o bɛ bɛn joli ma ninnu ye kafoli nɔgɔmanw ye marata t'olu la donc u b'a fɔ ko a y'a sigi ɲɔgɔn kunna k'a kɔrɔ kɛ poser et effectuer donc k'a sigi ɲɔgɔn kunna k'a kɔrɔ kɛ an k'a sigi ɲɔgɔn kunna n'an m'a sigi ɲɔgɔn kunna an t'a fɔ dɔrɔn ko nin ye den 3 ye nin ye den 3 min bila laban o bɛ bila laban duguma i m'a ye o bɛ bila ɲɔgɔn duguma ten donc nin bɛ laban na nin bɛ laban na an bɛ na n'o ye 5 nin mana bɔ yen min bɛ na fana bɛ bila nin duguma donc nin ye fɔlɔw ye nin ye kelenw ye nin ye biw ye parce que ni jate sera yan dɔrɔn bi de bɛ fɔ o de la bɛ y'a fɔ ko 50 y'a bɛ fɔ ko 30 ni 3 donc n'a sera yan ma 100 de bɛ fɔ n'an donna 3 kɔnɔ dɔrɔn 100 bɛ fɔ n'an donna 2 kɔnɔ dɔrɔn bi bɛ fɔ a faamu voilà donc an bɛ kelenw an b'olu bila ɲɔgɔn duguma ka biw bila ɲɔgɔn duguma ka 100w bila ɲɔgɔn duguma donc an bɛna biw la 5 3 an bɛ don 100w la o bɛ taa cogo di an bɛ kafoli bila 3 k'o fara 5 kan o ye joli ye tɛ 8 ye donc fana n'a bɛɛ bɛ daminɛ kɔfɛ de fana a fana bɛ daminɛ kɔfɛ ka na bon or an ye a fɔli daminɛ sanfɛ ka jigin ni kafoli don maa min b'a daminɛ sanfɛ duguma fana ka yɛlɛ a bɛɛ bɛ bɛn a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen o tɛ 3 k'o fara 5 kan o ye 8 ye tuguni 2 k'o fara 2 kan o ye 4 ni an kɛlen k'u sigi ɲɔgɔn kunna k'a kɔrɔ kɛ donc an bɛ kɔrɔ sɛbɛn ka na nin kɔrɔ ye 200 ni 33 k'o fara 200 ni 55 kan o bɛn 400 ani 88 de ma irisiw b'a fɔ ten u ka kan na faransɛw b'a fɔ ten u ka kan na an fana k'a fɔ ten an ka kan na ne faamuyali ka teli donc nin tun ye jateden nɔgɔmanw ye marata tɛ min ninnu na olu tun ye nin ye kafoli maintenant an bɛna kafoli suguya filanan na sugu filanan na marali bɛ o la a bɛ faamuya dɔɔni a bɛ faamu fo ni tarawelelakaw parce que olu caman hakili man di o tarawele de bɛ k'a kɛ n'an ye kafoli sugu filanan ta sisan an bɛ taa misali la ni ne ye 15 ta k'o fara 10 ani 6 kan a bɛ bɛn joli ma an kana kan kunfɛ o de la u b'a fɔ ko hakilija tɛ ekɔli la hakilija tɛ hakilija tɛ cɛsiri de bɛ yen an ka taa 15 donc an b'a sigi ɲɔgɔn kunna k'a kɔrɔ kɛ an b'o fara 16 n'an m'a sɛbɛ jateden hakɛya kelen de b'u bɛɛ la 2 yan 2 yan an t'a ta dɔrɔn k'a bila kelenw o bɛ na kelenw kɔrɔ biw o bɛ na biw kɔrɔ voilà
donc e yɛrɛ ka jateminɛ 5 k'o fara 6 kan o bɛ bɛn 10 ani 1 i m'a ye jateden fɔlɔ ninnu na marata kun t'olu la n'i y'olu fara ɲɔgɔn dɔrɔn o tun bɛ bɛn jateden sugu kelen ma bon n'i bɛnna jateden sugu 2 ma an bɛ min bɛ kɔfɛ an b'o de sɛbɛn n'i ye jatedenw fara ɲɔgɔn kan n'a bɛnna 2 ma min bɛ kɔfɛ i b'o de sɛbɛn k'a ni minɛ donc 1 de bɛ kɔfɛ an b'o sɛbɛn ni 1 min bɛ ɲɛfɛ an b'o bila yan i y'a ye donc ale bɛ fara ninnu de kan minnu bɛ kɔfɛ n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan n'a bɛnna jateden 1 ma i b'o 1 sɛbɛn n'a bɛnna 2 ma an bɛ kɔfɛta sɛbɛn ka ɲɛfɛta minɛ sanfɛ donc 1 k'o fara 1 kan o ye 2 ye ka 2 fara 1 kan o ye 3 donc nin kɔrɔ ye n'i ye 15 fara 16 kan o bɛ bɛn 31 ma ani 1 n'an filila mɔgɔw k'a fɔ dɛ o tɛ o don misali la tuguni ni n ye 89 ta n bɛ n'o fara 75 kan an b'a lajɛ a bɛn jeli ma o tɛ an b'a sigi ɲɔgɔn kunna 89 k'o fara 75 kan o tɛ 9 k'o fara 5 kan 9 10 11 12 13 14 i m'a ye 5 fara kan 14 a filɛ jateden joli don jateden 2 an ko k'an bɛ min bɛ kɔfɛ an b'o de sɛbɛn o tɛ min bɛ ɲɛfɛ an bɛ sɔrɔ k'o mara sanfɛ an bɛ kafoli bila donc 1 k'o kafo 8 o ye 9 ka 9 k'o kafo 7 la o bɛ bɛn 10 ani 6 9 10 11 12 13 14 15 16 16 16 o de ɲɛ b'a la jateden wɛrɛ tɛ ɲɛfɛ yan an b'o 16 bɛɛ sɛbɛn ni jateden wɛrɛ tun bɛ ɲɛfɛ yan an tun bɛ 6 sɛbɛn ka 1 minɛ tuguni an bɛna s'o fana ma i y'a ye voilà bon ni mɔgɔw sera nin na ani dɔbɔli la n'i ye jate kɛ k'a dɔn k'i y'a sɔrɔ bɛ y'a jɛ an bɛ n'o fana ɲɛ yira donc sɔnni misi yɛrɛ ka corriger e yɛrɛ b'a dɔn i y'a sɔrɔ bɛ y'a jɛ parce que kalan tɛ durusili ye quoi kalan in k'a yira aw la de nin de kɛra diɲɛ kɔnɔ o ka fara aw ka dɔnniya kan ni min bɛ se ka kura fara a kan kalan y'o dɔrɔn de o de bɛ tuma bɛɛ tubabuw bɛ fɛn kuraw bɔ mais anw tɛ fɛn kuraw bɔ an bɛ na an bɛ jate belebelebaw ta han an bɛ na an bɛ 50 900 ani 86 an bɛ n'o fara 870 ani 9 kan an bɛna lajɛ o bɛ bɛn joli ma an b'a sigi ɲɔgɔn kan ka a kɔrɔ kɛ an ka taa 5000 bon n'an fana dɔra jateden den 4 kɔnɔ kaban dɔrɔn an donnen waaw de kɔnɔ nin ye 1 ye nin ye 50 ye o la n'an sera dɔrɔn fo ko 86 nin ye 100 o ye 986 nin y'an donnen wagaw kɔnɔ 5000 986 ni dun y'a ye ne ma bamanankan kalan ni ne tun ye bamanankan kalan kabako kun dɛ o tɛ donc n'an b'a fara ɲɔgɔn kan n y'o de fɔ n ko an t'a fɔ ko nin k'o bila nin duguma la 1 o bɛna 1 duguma 9 bi o bɛna bi duguma 100 o bɛna 100 duguma o tɛ maintenant an ka taa 6 k'o fara 9 kan ani mɔgɔ min ko 9 k'o fara 6 kan a bɛɛ ye kelen a bɛɛ bɛ bɛn 6 ni k'o fara 9 kan o ye 15 15 i m'a ye a bɛnna 2 ma 15 an bɛ kɔfɛta sɛbɛn an bɛ 5 sɛbɛn an bɛ 1 an b'o bila yan tɛ ni 1 o tɛ ale bɛ fara ninnu de kan 1 k'o fara 8 kan 9 ka 9 fara 7 kan 16 16 i m'a ye o fana bɛnna 2 ma jateden 2 ma an bɛ 6 sɛbɛn nin sɛbɛn ni o bɛ na yan o tɛ nin 1 in de bɛ na yan nɔ ale bɛ na fara nin kan an bɛ kafoli bila i ɲɛ b'a la komi jateden wɛrɛ bɛ yan o de la an bɛ nin sɛbɛn bon ni jateden foyi kun tɛ n'a kun dannen don nin ma i b'a ye an tun b'u fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an tun b'a jaabi sɛbɛn maintenant an ka taa ka 1 k'o fara 9 kan o ye 10 ye
tan ani seegin o ye tan ni seegin tan ni seegin o fana bɛnna 2 ma an bɛ seegin sɛbɛ an bɛ 1 minɛ yan o 1 bɛ fara 5 kan o b'o kɛ joli ye o b'o kɛ 6 y'a ye bon walasa sisan i ka da la k'i y'a sɔrɔ n'i ye nin ta n'i ye nin bɔ nin na o bɛ bɛn nin ma kafoli de tɛ yan kafoli don n'i ye nin bɔ nin na a bɛ bɛn nin ma i mana i ye nin bɔ nin na o bɛ bɛn nin ma ou bien n'i ye nin bɔ nin na o bɛ bɛn nin ma misali la walasa i k'a faamuya lajɛ 5 k'o fara 3 kan o bɛn joli ma o ye 8 walasa i ka da la sisan k'i y'a sɔrɔ nɔgɔmani na an bɛ nin bɛ kɛ cogo min na nin fana bɛ kɛ ten walasa i ka da la k'i y'a sɔrɔ nin tɛ nin yan i bɛ nin bɔ nin na ka 3 bɔ 8 na n'i ye 3 bɔ 8 na a tɔ ye joli 5 n'i ye 5 bɔ 8 na a tɔ ye joli 3 i y'a ye a bɛ fɔ ne ma ko k'a tiɲɛ yira k'i y'a sɔrɔ donc ni n dir'i ma kilasi kɔnɔ n'i y'a kɛ tan walasa i ka da la k'i y'a sɔrɔ dɔrɔn i bɛ jaabi ta a filɛ jaabi talen filɛ ni kafoli don ninnu 2 fɛn fɛn ma n'i ja dɔrɔn i b'o sɛbɛn an ka sanfɛta ta n'a ma bɛn nin ma dɔrɔn o kɔrɔ i y'a jɛ ni mɔgɔ min fana ye 8 sɛbɛn ka dugumata ta n'a ma bɛn sanfɛta ma dɔrɔn o kɔrɔ i y'a jɛ o tɛ 8 k'o dɔgɔya ni 3 ye 5 ye o tɔ ye 3 i ma o bɛnna nin ma 8 k'o dɔgɔya ni 3 ye o tɔ bɛ to 5 fana bɛn sanfɛta ma i y'a ye o bɛn sanfɛta ma a tiɲɛ bɛ yira tan de donc a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min ye nin sɛbɛn ka nin bɔ a la a bɛ bɛn nin ma bon komi an ma dɔ bɔli daminɛ fɔlɔ parce que kɛcogo bɛ dɔ bɔli ninnu na voilà donc nin jaabi bɛ bɛn 6000 800 i ma e yɛrɛ ko 100 parce que an bɛ 100 o kɔnɔ 60 ni 5 i y'a ye a ma gɛlɛn donc 5986 plus 879 égale à 6865. Ni wari do sisan dɔrɔn o comme an ka wari ninnu fɛnnen don fara bɛ fara a kan a bɛ kɛ i n'a fɔ 5000 franc CFA 5000 986 k'o fara franc CFA 879 kan o bɛ bɛn franc CFA 6000 ni 865 i ɲɛ b'a la donc école la u b'aw dege ni jateminɛ la mais janatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ kɛ ka wariw jate ka kɛ ka adamadenw jate i n'a fɔ misali la 2020 an ye sɔrɔdasi 5000 ni 986 an y'o de bila ka taa Kidali an nana lajɛ o t'a bɔ an bɛ sɔrɔdasi 879 ni 79 fara kan donc o kɔrɔ ye sɔrɔdasi joli de bɛ yen sisan sɔrɔdasi 6000 865 i y'a ye misali la i ka sɛ marayɔrɔ la an ye nin sɛ hakɛya de d'i ma fɔlɔ ɔ i ko k'o t'a bɔ an tila ka na sɛ 579 fara kan ɔ o la sisan an ye sɛden joli de d'e ma an ye sɛ 6000 865 an y'o de d'i ma bon an ye calcul kɛ ka tila k'a kɛ exercice de i b'a dɔn an ye problème de corriger ten avec les militaires o ye problème pratique de problème misali la fereke problème ye fereke de voilà fereke mais a kɔrɔ yɛrɛ ye problème bɛ wele de ko ɲininkali min bɛ yen ni kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la walima ni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la a fɔ o de ma ko problème a kɔrɔ yɛrɛ c'est une question à réponse absolue problème kɔrɔ dɔ ye donc bamanankan mɛnbagaw kama k'a bɛ fɔ a ma ko fereke donc an bɛna fereke d'a ma aw k'a ɲɛnabɔ o bɛ taa cogo di an y'a ye an ye denmisɛnninw ci ka taa sugu la ni 89 ye ɔ wari m'a bɔ an ye o dɔgɔnin ci ka taa ni 75 ye ɔ joli de dira denmisɛnninw ma ka taa sugu la 164 a bɛ faamu voilà donc ni tun ye kafoli sugu filanan ye marata bɛ min ninnu na n'a bɛ fɔ ko retenu maintenant kafoli sugu sabanan o ye ni gɔri bɛ min ninnu na misali la kilo 500 ni buruburu ni 6 voilà donc olu fana bɛ jate cogo di voilà a bɛ faamu tarawelelakaw b'a faamu ni kalan tun bɛ kɛ tan an ka kan na i b'a ye
vaurien ko kuma o bɛ dabila hali n'a ma dabila a bɛ sɔn ka dɔgɔya e ma ye tubabuw ka ɲɔgɔn danw na redoubler ka dɔgɔ a la kosɛbɛ ka dɔgɔ ka foli sugu sabanan an ko ko gɔri bɛ min ninnu na misali la kelen ni gɔri bɛ i y'a ye kelen ni tila an bɛ n'o fara kelen ni tila kan an bɛna lajɛ bɛn joli ma tɛ n'a bɛ tan n'a bɛ kafoli kɛ ni gɔri b'u la bɛnkan kelen dɔrɔn de b'o la a b'a kɛ cogo bɛɛ la dɔrɔn gɔriw ka tilen ɲɔgɔn ma banna n'aw bɛ kafoli kɛ ni gɔri b'a la a b'o gɛlɛya gɔriw ka tilen ɲɔgɔn ma misali la an bɛna nin kɛ ani nin an bɛna ninnu fana kɛ ka lajɛ ni nin don an b'u sigi ɲɔgɔn kunna a bɛ sigi cogo di kelen a tɛ an ko ko gɔriw ka kɛ ɲɔgɔn kunna n tɛ nin donc gɔri kɛrɛfɛ yan joli bɛ yan kelen nin gɔri fana kɛrɛfɛ joli bɛ yen kelen o bɛ bila nin kunna gɔriw jagoya olu bɛ bila ɲɔgɔn kunna n'i ye duuru fara duuru kan o bɛ bɛn tan a bɛnna fila ma an bɛ min bɛ kɔfɛ an b'o sɛbɛn ka kelen mara kelen k'o fara kelen kan fila k'o fara kelen kan o ye saba gɔriw bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ donc kelen ani buruburu duuru k'o fara kelen buruburu duuru kan o bɛn saba ani buruburu fu ni hakilimaya jate la a bɛ fɔ nin ma ko nin bɛ bɛn u b'a fɔ sensiblement égal donc faamuyali la hakilimaya jate la nin bɛ bɛn saba de ma sabula nin ye kilancɛ ye nin ye kilancɛ ye n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn kelen ma n'i y'o kelen fara nin kelen kelen ninnu kan o bɛ bɛn saba ma donc mɔgɔ min ye tulu litiri kilancɛ fila san a bɛ n'a fɔ tulu litiri saba de b'a tigi bolo mɔgɔ min bɛ k'i ye burukala kelen ni kilan san o den fila o bɛ n'a fɔ burukala saba de b'i bolo i y'a ye mais i bɛ mɔgɔw de ye ni bitigitigi ye burukala kelen tilanen fila ye n'o bɛ yen ani burukala fila ta ka tilanen fila in ta k'o da la a ko ayi k'ale tɛ nin fɛ ɲɛ b'a la ka taa sɔrɔ a bɛɛ ye fɛn sugu kelen de ye bolo voilà donc ni o bɛ bɛn saba ani buruburu fu ma hakilimaya jate la o bɛ bɛn saba ma n'an bɛna nin fara ɲɔgɔn kan an bɛ nin sɛbɛn 24 buruburu 55 ou bien 24 gɔri 55 c'est comme 24,55. Tubabu kan na fɔ cogo min na même chose de o b'a tɛrɛ dɔrɔn k'o fara ni gɔri filɛ gɔri kɛrɛfɛ joli bɛ yan nɔ kelen i y'a ye an bɛ gɔri fan dɔ ta sɛbɛn i ɲɛ b'a la an ma sɔn k'a daminɛ numan fɛ dɔɔnin na i y'a ye ni gɔri t'a la o kɛcogo de don fɔlɔ laban bɛ kɛ laban kunna bi bɛ kɛ bi kunna kɛmɛ bɛ kɛ kɛmɛ kunna wa bɛ kɛ wa kunna i tɛ miliyɔn bɛ kɛ miliyɔn kunna parce que miliyɔn bɛ wele ko kɛwulu mais n'an ko k'an bɛn'o bɛɛ traduire mɛtiriw bɛɛ t'o dɔn donc an k'o to miliyɔn na fɔlɔ k'o wele f'an ka kan ka na wa ni ni calcul hali ni jate bɛ mɔgɔ min tɔɔrɔ ni maa min ye fu bila yan nɔ a bɛɛ ye kelen i n'a fɔ misali la yan an ye nin ka fu bila ka bin yan n'i ye fu bila ye a bɛɛ ye kelen to problème a bɛɛ ye kelen hali n'a y'i jaabi fu fara nin kan ka taa a bɛɛ ye kelen gɛlɛya foyi si t'a la voilà na mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko fu de bɛ yan duuru k'o fara fu kan o ye duuru a bɛ n'a fɔ n'i ma foyi fara duuru kan duuru k'o fara saba kan o ye seegin an bɛ gɔri bila i ma an sera gɔri ma an b'a bila gɛlɛya t'a la o durusili t'a la o kelen naani ni kelen ou bien kelen k'o fara naani kan o ye duuru ka fu fara fila kan o fila ye 24 gɔri 55 k'o fara kelen gɔri saba o bɛ bɛn 25 gɔri 85 hali ni mɔgɔ min ko tan k'a bɛ bɛn 25 gɔri 850 o bɛɛ ye kelen parce que ni fu bɛ gɔri kɔfɛ ni jateden sugu wɛrɛ tɛ yen a b'o fu bɛɛ bila ka bin misali la n'a bɛ tan kelen nin ni kelen bɛɛ ye kelen n'a bɛ tan o ni nin bɛɛ ye kelen nka n'a bɛ tan nin tɛ bila ka bin dɛ parce que dɔ bɛ fu kɔfɛ voilà dɔ bɛ fu kɔfɛ o tɛ bila ka bin nka n'a bɛ tan a bɛ nin de bila ka bin
donc gori kɔfɛ ni fu laban bɛ yen a b'o fu bila ka bin gɛlɛya foyi si t'o la mais n'a bɛ cɛmancɛ la n'a bɛ cɛmancɛ la a tɛ bin an bɛ taa tuguni an bɛ hakɛw ta minnu ka bon n bɛ na n bɛ miliyari 9 a tagatɔla ye dɛ miliyari 9 miliyɔn 850 o tɛ wa 340 500 ani 80 kelen fila saba n tɛ 100 wa ye o 100 nin ye kelen nin ye 2 ye nin ye 100 ye kelen fila saba nin y'an dolen ye wagaw kɔnɔ ni fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni i b'o fɔ i bɛ waga de fɔ hali ni fu don hali ni fu don donc n'a nana yan nɔ nin y'an dolen ye miliyɔn na nin y'an dolen ye miliyari la bon anw ka jatew la an bɛ nin bɛɛ fɔ bamanankan na mais n'an sera an bɛ to k'a fɔ ko miliyɔn k'a fɔ ko miliyari a bɛɛ bɛ yen i n'a fɔ kewulu ani walu olu bɛɛ bɛ yen mais an ka to miliyari ni miliyɔn o de faamuyali ka di nin ye miliyari 9 miliyɔn 850 wa 340 ani 500 ani 80 o tɛ ɔ nin na sisan ne bɛ gɔri bila nin na n bɛ na n'a ye n bɛ gɔri bila yan ne bɛ gɔri bila yan n b'o fara a ɲɔgɔnna dɔ kan miliyari 1 miliyɔn 880 ni 88 wa 945 ni 520 an bɛna lajɛ o bɛ bɛn joli ma o tɛ ne bɛ n ka gɔri bila foli yan bon ni gɔri bilala yen nɔ a tɛ kalan bilen ko miliyari tɛ kalan miliyari bilen ni gɔri t'a la n'a dafalen don ka na fo yan nin de la miliyari daraja b'a la n'i ye gɔri bila yan a tɛ kalan bilen ko miliyari a bɛ kalan 1 2 3 nin ye 100 ye 1 2 3 nin ye donc a bɛ kɛ miliyɔn ye miliyɔn 1 wa 888 945 n'i ye gɔri bila yan an ka jate 1 2 3 100 banna 1 2 3 wagaw banna 1 2 nin y'an dolen ye miliyɔn na miliyɔn 18 880 wa 889 455 ani gɔri 20 i y'a jate cogo faamu maintenant ni yan don ni gɔri t'a la nin ye miliyɔn 9 daraja de b'a bolo ni gɔri bɛ yan nɔ an bɛna 1 2 3 100 banna 1 2 nin y'an dolen ye wagaw kɔnɔ wa 98 500 gɔri fana bɛ jate ten wa 40 500 voilà bon ne bɛ n ta kɛ n bɛ gɔri bila yan ka gɔri bila yan n'i ko k'i b'olu fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye nin ka 5 o de bɛ na nin 7 duguma nin 5 o bɛ na fu duguma nin 4 o bɛ na nin duguma o tɛ 9 bɛ na nin duguma i b'a ye a tɔ bɛ sɛbɛ ka taa i b'a bɛɛ jate kɛ ten tɔ gɛlɛya foyi si t'a la o tɛ a bɛ i n'a fɔ ni n ko tan voilà wa 3 240 ani 6 gɔri 100 ani 54 n bɛ n'o fara ok n b'a fara 300 ani 20 ani gɔri 1000 500 n bɛna nin fara nin kan n'an m'a fara kan n bɛ nin sɛbɛn filɛ o tɛ yan n'an m'a sɛbɛn gɔri filɛ o tɛ i y'a ye o tɛ i y'a ye a tɔ bɛ to kɔfɛ voilà a tɔ bɛ to kɔfɛ donc nin fana bɛ i n'a fɔ fu ni mɔgɔ min b'a dɔn ko nin jate b'i fili dɔrɔn i bɛ fu sɛbɛn a bɛɛ ye kelen nin ye fu ye nin ni o ye 9 tan n bɛ
fu sɛbɛ n bɛ kelen minɛ o b'o kɛ saba n bɛ gɔri bila wɔɔrɔ duuru saba ni yan fana bɛ maa min sɛgɛ o tigi fana bɛ se ka fu bila donc nin ye nin jaabi o y'an kɛlen ka nɛni nin ka fɔ ɲɔgɔn na donc a bɛ sigi ɲɔgɔn kan tan de wa hali mɔgɔ minnu ordinateur calculatrice ninnu bɛ dilan yɔrɔ minnu na adamadenw de b'u sigi ka ni calcul kɛ cogo k'o don machine ninnu kɔnɔ mɔgɔw de b'a dɔn a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ordinateur kɔnɔ mɔgɔw de y'a bɛɛ dɔn a kɔnɔ donc ni tun ye ka ɲɛfɔli kɛ kafoliw ni fɛnw kan bon gɛlɛyaba tɛ a la kɔni non gɛlɛyaba tɛ a bɛ faamu ni mɔgɔw ma yɔrɔ min faamu k'u k'o bila commentaire la ok o tɛ o de don ok t'a dɔn bi kɔni m'a dɔn faamuyali caman sɔrɔla nin na n'a y'a sɔrɔ n'i yɛrɛ bɛna dɔ fara a kan sɔnni an ka bɔ bi jamukan fana kɔnɔ na bon an bɛ se ka yɔrɔnin fitinin min fara a kan mɔgɔw k'a dɔn fɛn minnu ye sugu kelen ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan misali la an bɛna x fara x fila kan o bɛ bɛn x joli ma x saba a bɛ n'a fɔ lakɛrɛ kelen n bɛ lakɛrɛ kelen wɛrɛ fara o bɛɛ tɛ sugu kelen a bɛ lakɛrɛ joli ma lakɛrɛ fila bon tɛgɛ denkɔni kelen n bɛ lakɛrɛ kelen fara o kan a bɛ lakɛrɛ joli ma ɲɛ b'a la u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan voilà n yɛrɛ kun y'o fɔ n ko tɛgɛ ni lakɛrɛ ye x k'o fara y kan ale tɛ se ka bɛn x fila ma abada kɛcogo t'a la a tɛ se ka bɛn y fana fila ma kɛcogo t'a la donc a bɛ se ka bɛn bɛncogo kelen min ma o ye ka y fana fara x kan fɛn minnu ye sugu kelen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan bon ni bɛ mɔgɔw sɛgɛn mathématique la kosɛbɛ o la i b'a ye dɔw bɛ yen mati la u b'a essayer k'u bɛ fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan a ti bɛn jaabiw ma donc n'u préparera ka jaabi sɔrɔ u b'a fɔ karisa hakili ka di mati la dɛ k'a sɔrɔ hakili diya tɛ f'a ka dɔn de fɛn minnu ye sugu kelen misali la sisan adamadenw bɛ so kɔnɔ baganw bɛ yen n'a bɛ n'u jate n'a bɛ mɔgɔw jate u t'a fan ka baganw jate u t'a fan mais n'i ko ko ni joli bɛ so kɔnɔ normalement niw na n'i bɛ niw jate adamadenw ni baganw bɛɛ kan ka jate ni ma fɛnw fɛ parce que ni b'a bɛɛ la o ye ni jate mais n'i ko adamadenw baganw bila kɛrɛfɛ o bɛ adamadenw de fara ɲɔgɔn kan mais n'u bɛ adamadenw fara ɲɔgɔn kan u bɛ cɛw ni musow bɛɛ bɛ jate adamadenw fɛ mais n'u bɛ fɛ ka danfara don olu cɛ u bɛ musow bila u ta fan ka cɛw bila u ta fan denmisɛnninw bila u ta fan i y'a ye o bɛɛ ye mɔgɔw ka ko kɛcogo de o bɛɛ ye hakili dayɛlɛ cogo de donc ninnu jate ninnu ni ninnu bɛ se ka k'an ka kan na ne ɲɛ tɛ gɛlɛya wɛrɛ la tuguni k'an t'an ka kan ta quoi parce que maîtres bɛɛ bɛ nin dɔn ka ban o tɛ k'a dɔn dɔrɔn ko kafoli o ye addition ye bon mɔgɔ min b'o dɔn bamanankan na o de ka ca ni a français mɛnna ni a kan wɛrɛ mɛnbaga ye voilà donc ni tun ye ka ɲɛfɔli kɛ kafoli kan donc don nataw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ dɔbɔli kan n'o ye soustraction ye ka dɔ bɔ ni anglais b'a fɔ ma ko minus voilà ok Azizi yɛrɛ i bɛ fo walawalali la bi donc k'a fɔ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw tun bɛ k'a ka jamukan lajɛ n'o DMS kuli ou bien DMS TV ka walanbulon n y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun ka Azizi wele ka na pour que an ka bakuruba dɔ ta an ka walawalali ko la aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na k'a to aw sigiyɔrɔ la bi an kumana jateden de kan ani sagali ani kafoli a yɛrɛ ye caman fɔ la n b'a dɔn an ɲɛ b'a la cogoya min na a y'a fɔ cogo min fana ni aw ma min faamuya ou bien aw b'a fɛ ka min fara a kan a y'o bila commentaire la ni Ala sɔnna an b'u lajɛ an kan ka min fana di aw ma tuguni ni Ala sɔnna a b'o sɔrɔ parce que jamukan yɛrɛ sigi kun dɔ ye pour que an ka se ka an ka kan don ba la n'o ye bamanankan ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na donc ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS TV ka walanbulon la DMS TV sanfɛ.